Angle. Nse, ndenge. Aledi. Kori basi te. Tika makoroba. Basi tula. Nse. Awa. Se. Jazo. Jazo. Est-ce que Emma fili? Umar de dongwe. Ah, chano. Na komi ama ole jazo. Abora ni watina. Abora? Awo. Sigiyoro be. Nana. Kone fora ko. Ma wode bala. Hakila bi so kona na. Ni watina. Abora do e bara do dama. Ataro chila. Basi te. Awo. Ndenge. Nere mago kumbila o. Ne. Awo. Okadi. Ite sese taigi sigidona. Basi te. Ndenge basi te. Sabla. Umar ka kodo. Umar. Ame domina yiko bi. Asi korobara doni. Ika kuma fe. Akadine. Aka muso furu. Ne ba. Tiɲɛ la y'a fɔ cogo min. Ni tiɲɛ yɛrɛ de. Wa an hakili b'a la. Si bɛ yɔrɔ min na a ka kan aw ka buramuso ye. Ne yɛrɛ n'a kuma na. N'a y'a kuma kɛ nka an bɛ ka an ɲɛna kala. N'a ni ɲuman min bɛnna n'Ala sɔnna a ma an ma ɲina. A ko kɔni filɛ si tɛ mɔgɔ la. Aw bidenw do filɛ. Mɔgɔ tɛ muso ɲini ka d'aw ma. Ni aw yɛrɛ mana aw jɛɲɛ min furu. A tɛ fɔ kari la kan tɛ ne sɔrɔ. An do filɛ nin ye an ka waati la. I t'i ɲɛna muso woloma. Muso fana t'i ɲɛna cɛ woloma. An faw u b'an wele dɔrɔn an ye den nin cɛ ma. Wa i tɛ se ka kuma fana. Aw bidenw do. U tɛ se ka kɛ aw ta la. Min kamanagan yɛrɛ bɛ ne la dɛ. Aw bidenw mana muso min furu. Aw b'a fɔ muso min ka d'aw ye. Aw jɛɲɛ yɛrɛ la. A ka di muso ye, a ka di cɛ ye. Aw mana furu ɲɔgɔn ma. Suko ni dugujɛ cɛ. I bɛ n'a ye. Ko furu sara. Ani ko in kɛlen bɛ ka ne dabali ban. An b'a kɛ cogo di? Ni aw masaw fana man ka muso min ɲini ka d'aw ma. Aw ko fɔ aw jɛɲɛ ta. Ka sɔrɔ fɔlɔ. Muso kun bɛ furu ka di cɛ ma. Jagoya. I b'a fɛ o, i t'a fɛ o, a bɛ d'i ma. Wa hali ni muso ko k'a t'a fɛ a bɛ siri n da ye juru la. I bɛ kule ka fɛn bɛɛ kɛ hali ni masa dalen do so kɔnɔ a tɛ bɔ k'a kun lajɛ. Nka o tɛ se ka kɛ bidenw na. Tiɲɛna ma i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Nka sisan an filɛ bi tile min na o ma nɔgɔn dɛ. An ko de ko an jɛɲɛ ta. Il me comment faire une décision sur ça. Ali bara ko la. Mo ko la ko. E ma se ka kuma fa ya. Dai. Ni zina kuma na ko. Mais premier zina ma ko ma décision bere da ko la. Tout comme que amna kala ko. Lu ko ni ba chama fa ya ko. Mais maro avec la paix. Mache. Kuma na chen fena. Ni ko manga bla sumare. Iboro ko sira kama. We kili. Zina dun fle. Wamdu ne be zina ko turu. Na ni da ko ma fa ka te. Di ma fuma. Bon iga fen peri ke 600. Ni ko wana bo kwa. Na para débrouiller. Am be débrouiller de wote. Mais mo ka so. Am be baro se para mi situation na ko ra. Peut-être. Be ba kala ma. Ou bien on te tient. N'a pas ko o muso ka kila na fɛn o ta ka imposer. Imagine
yɛrɛ cɛ n'a fɔra i financé de kun sa ka fɛn dɔ diyagoya o fɛ ma nɔgɔn dɛ wagati an tun bɛ wagati min na ko san situation bɛ cogo min na an bɛɛ b'a kalama du kɔnɔnaw la o kɛnɛmalaw la o an bɛɛ bɛ kow kalama quoi i ma mais e ka to tan to ne bɛ kuma fɛ ma fɔlɔ mara fana ni sisan mara tɛ kelen ye dɛ sisan mara cogoyaw yɛlɛmana o a fɔra ko maa si kana diyagoya ka don da fɛ da min man di ye o de la a fɔra ko ni niw jara ɲɔgɔn ye u ka ɲininka de est ce que aw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa olu de bɛ di ɲɔgɔn ma o yɛrɛ de recommandé don sisan sariyaw la. I ye kuma min fɔ wa o yɛrɛ de kɛlen don ka sisan denw bɛɛ tiɲɛ fɔlɔ i den bɛ kasi la ni e y'a bugɔ ou bien n'a ye kojugu kɛ n'i y'a bugɔ i terikɛ mana tɛmɛtɔ u b'a minɛ k'a ju gosi kosɛbɛ kuma kun tɛ bɔ a la o mais mun na n bɛ min f'i ɲɛna an k'an ka maraw yɛlɛma mara tɛ se ka kɛ tant que ni diyagoya ma don a la i ka maa mara diyagoya i ni kan ko min bɛ yen dɛ k'i bali o la wa aw tɛ sɔn o min ma dɛ o de ye aw ka ko bɛɛ cɛ ani aw ka faamu n'i ma na i den bugɔ faamaw bɛ na ko i ye den bugɔ mun na hali lɛkɔliso la fɔlɔ lɛkɔliso la ni denmisɛnninw tun bɛ bugɔ sisan i tɛ se ka denmisɛnnin bugɔ lɛkɔli mɛtiri yɛrɛ de bɛ na wuli ka na e kama ko mun na i ye lɛkɔliden bugɔ wa foyi de ma sisan denmisɛnninw tiɲɛ de o de don diɲɛ mara bɛɛ de falenna wa diɲɛ marabolo bɛɛ de y'a da bɛɛ tulo kan ka dɔn k'a fɔ mara yɛrɛ tɛ kɛ ni diyagoya ye bilen mɔgɔ si tɛ diyagoya ka don da fɛ da min man di ye. ne b'a dɔn an tɛna ɲɔgɔn ye nin kuma in na o ne ko ne denmuso ka ko in yɛrɛ bɛ cogo di i n'a ka ko. Pupe. Pupe. B'a ko kan n'Ala sɔnna. I b'a ko kan. B'a ko kan wa a ko yɛrɛ bɛɛ ɲɛnabɔra ka ban. A ɲɛnabɔra. Awɔ. Alhamdulilayi. N'o tɛ a ko mɛnna sen na dɔɔnin dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Nka dugawu kɛ n'Ala sɔnna ma a tɛ mɛn bilen. A tɛ mɛn. Ayi. Ayiwa. Ko fana n'a waati de don koyi. O ye tiɲɛ. A y'aw jija. N bɛna min ɲini i fɛ i gɛlɛya Pupe ma dɛ a ba tɛ yen a fa tɛ yen. N'Ala sɔnna. N'i kɔni y'a furu a jigi bɛ k'i ye i ka don a jigi kɔrɔ kosɛbɛ. N'Ala sɔnna ma ne ba fo ni a dabɔra Pupe yɛrɛ la dɛ so ni ka laɲini yɛrɛ de ka Pupe ladon k'a kɛ n furumuso ye wa hali kala t'a wagasi n'Ala ka jɛ. Ayiwa n'i ko tɛ i ka o kuma in diyara n ye yɛrɛ de. N bɛ siran ɲin. Awɔ n'Ala sɔnna ma. Awɔ. Ni Umar nana n b'i ka ci f'a ɲɛna. N'a nana ko ne fɔra a kɔ. N'Ala sɔnna ma. N bɛ siran ɲin. Awɔ k'an m'u fo n b'i ka maakɔrɔbaw fo. U b'a mɛn. I b'a dɔn musow ka ko de don Zena filɛ nin ye ko caman de kɛla tɛ musow ka ko la i bɛ taa sɔrɔ a mako bɛ ɲɔgɔnna de k'a k'a ka ko mais u ma min faamuya mɔgɔw ka situation tɛ kelen ale yɛrɛ ye fara bɔ situation dɔ la k'a bila sira ɲuman dɔ fɛ ne fɛ n'o ko kɛra tan i bɛ continuer de ka tigi encourager a ka taa ɲuman fɛ fɛn min se tɛ mɔgɔ ye n'i ko cɛ kɔrɔ i k'i imposer fo k'a k'i ka mariage la vraiment waati dɔ la n'a tigi ma libaniya a bɛ ko kɛ bali kɛ dɛ. I ma problème ya vara dun filɛ nin ye cogo min na vara min ye zen fɛ cogo min na vara karalen don ni Ala cɛ ka taga juru ta kɔɲɔ kɔfɛ mariage kɔfɛ ko wɛrɛw de bɛ yen nɔ min tɛ nin si ye i ma faamu e nana cɛ k'i ka juru ta k'o kɛ kɔɲɔ la kɔfɛ jurumantigiw ka tila ka segin e b'a mɔ sisan an bɛ waati min na sisan bɛɛ b'i yɛrɛ de ɲini bɛɛ ni sanfɛnw la bɛɛ tigɛ bɛ kunna don de la an kɔni anw teriw ye anw dɔnbagaw ye an ye dɔgɔninw an ye kɔrɔw ye an y'a bɛɛ ye wa an bɛ se k'u dɛmɛ ka sɔrɔ i n'a fɔ a ka sɔrɔ an ma fɛn kɔnɔ a yɛrɛ t'u la i ma faamu mais bɛɛ tɛ se k'o kɔ i ma faamu. Komi y'a fɔ cogo min n bɛ tila ka kuma fɛ kuma fɛrɛ ne b'a dɔn a sujet a ko kɔni ka gɛlɛn dɔɔni mais an bɛ tila ka ɲɔgɔn lafaamuya ne de don tɛ se k'i kuma fɛrɛ sinon ne yɛrɛ ne kuma in na a ma tɔ foyi la ne ko n ko tɛ se ka kɛ o e bɛ jamana kɔnɔ e ɲɛ wagalen ɲɛna Zena ka nin décision ta Zena dun ka kuma bɛɛ bɛ fɔ Zena ka kuma bɛɛ bɛ fɔ mais a ye nin décision ta Zena ma foyi de fɔ ne ye ne bɔra nin ko in kalama parce que grâce à Vara donc Vara yɛrɛ da Vara yɛrɛ ma fɛ mais Zena ma fɛ Zena ma fɛn fɔ ne ye
Era baro pere ni ya kora ka kuma info ni. Ko bi se ni. Non, je sais. Ça me l'a fait. Mais déjà ya ka décision da. De ta sora la termiso yere ni ka ni. Kon ka keta de gato ka tige de agata be doro de ta plage la ou bien fait. Mana ko doro. Le baba ko. Mais ga tout problème solution mais problème là. C'est lié pour les gars. Nous il vient ma to ma ko aduna ta borata. Ah, sono da gari to la ta ma doga ne. Même tout biru la do tout ma warche. So ka ko pe de sur place. Ale reka ala fu ba bargada. Varam mi situation na c'est ça. Ala mame. En peuple ga varan kiri. Amadia. Maintenant fora ko varan changer la. Ka kila kana bara ni ka para foro ka débrouiller la tan woro ni. Ka fin chama ke ko. Ko yo ko bisina. Ibe kila tuma na fen woro ta. Ja wala. Lai, e ga ila. Ni ne ko ba ne yere ni ka. Bon, ok, problème pas là. Il faut une condamne là. Mais, n'a qu'à tout le monde, tout le monde fait. Ok, faut y aller. Ok, allez. Inyamala, moto in fa falo. Moto in fa falo, nyere ko nam safuru lai. Kana fo mo ko jeli. Non, nti jeli e blé. Agradi. Comme i kunda kalamo. Mini ladi. Bita kofe kana fo mo ko jeli. Nata jeli e blé. Am begara horo sisa. Minerni. Ko minerni wa. Ya glisi. Ngi kana fo mo ko minerni. Kana o de fo. Ngule ntoko jere la. Afo ko bake. Minerni boala. Nugu. Mu yere le kera. Oh. Ika kuma choko nde kai. Sisa. Fɛn bɛ n'a tɛ bɛn hɔrɔnya kɔnɔ o bɛɛ de bɛ ka kɛ na don min na ko bi nka i b'a dɔn dɛ o bɛɛ ye détail jamija ye jeliya ne yɛrɛ de t'a la tuguni i b'a fɔ maa bɛɛ lajɛlen ye ko n ti jeli ye bilen ko mɔgɔ kana fɔ ma ko jeli bilen ni mɔgɔ ko ma ko jeli n'o ye min sɔrɔ o y'a laɲini dɛ. Ne bɛ fɛ k'a dɔn mun de kɛra i ɲininkali o de la o i ka détail in de di. Détail in de komi ne bɛna taa masɔnkɔrɔ baara ɲini de la. Ni ne nana n jɔ e fɛ détail ba di ne a fɔ tile tɛna ban ka sɔrɔ ne ma baara sɔrɔ ni ne ta sɔrɔ masɔn baarakɔrɔ ɲini de la sisan minifuruya n bɛ ka to de ɲɛɲini ne bɛ ɲininka o k'a fɔ k'i bɛ muru kɛ ka jeli fa ni ale sera jeliba ma a fɔ i tɛ jeliya bila. Tiɲɛ yɛrɛ la n'a sera fagalen niveau ma hali ni m'a bila i kan ka démissionner. Ni convocation ko kɛra dun k'o bɛ di jeliba ma o ka baga i m'o ten k'i kulela dɔrɔn ka convocation di ma i t'a dabila. Ka jeli datugu. Ka jeli datugu. Tiɲɛ yɛrɛ la. O bɛɛ de kɛra i la. E delila ka dugu jumɛn ou jamana jumɛn taalen ɲɛ ka jeli to datuguli ani ka jeli fa k'a b'a la i delila ka jeli fatɔ ye aw bɛnbagaw tilela an faw n'an mɔgɔw kulela ye olu ma fa bi ko ne bɛna fa walahi ɲamakalaya faali tɛ daminɛ nin na ayi ne tɛ kɛ ɲamakalaw ka saraka ye dɛ n tɛ k'o ye fiyewu ne bɛ diɲɛ. Ni y'a faamu sisan e démissionné kun de filɛ yan. Ma démissionné koyi n ko n t'a kɛ bilen de démissionné ni o tɛ kɔrɔta k'i b'a bila bɛ tila ka segin yan ne tɛna segin nin na koyi nin ye manifuruya daminɛlen kamalen dɛ i ɲɛ bɛ nin na a bɛ n'a fɔ kuma détail de ka di a b'a sabali. E ka hakɛ to bani. Cogo di. Ka jeliya bila. Ayi i da finna i ma woro dun dɛ. Cogo di. Ne ka woro kan ka taa ne kan ka woro bɔ pupe nɔfɛ e ma o ko kɛ fɔlɔ k'e bɛ jeliya bila i kɔni kumana de sa. Aba a n'a sɔrɔ e kɛmɛ ka ne minɛ jɔnya juru la a yɛrɛ ka taa aw ka woro bɔ aw de y'a yira dugu kɔnɔ yan ko nafa tɛ anw jeliw la ko anw jeliw ko barika t'an ka ko la ko anw jeliw tɛ maa ɲɛnama aw de y'anw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ka taa sɔrɔ bilahi i ɲɛ bɛ ɲamakalaya la fɛlankolon tɛ dɛ ɲamakalaya y'a dama hɔrɔnya de ye aw y'an ka hɔrɔn ye cogo min dɛ anw fana y'an dama ta hɔrɔn ye ten aw bɛ ka anw kɛ malangolo k'a lagosi fan bɛɛ fɛ aw yɛrɛ aw ka taa ka woro bɔ aw yɛrɛ ye aba ne bɛna e ɲininka dakuruɲɛ kelen o donc ne kulela dɔ la yan fɛla nin na n tɛ fɛ k'a tigi tɔgɔ yɛrɛ fɔ tellement que n diminnen don ne kulela cɛ la ne tɛna ɲini ka n da fara fo ka n kɔfɛla chauffer i b'a dɔn cɛ bɛna min fɔ ne ye ko juru ɲamakalaya ni juru k'a bɛ ala y'e da don min e delila k'a mɛn i kulo la ko ɲamakalaya la ko juru b'o la wa bɛɛ b'a dɔn ko kule ka jugu o ma bilahi i bɛ kule dabara bɛ sɛgɛn i bɛ kule i yɛrɛ bɛ sɛgɛn cɛ b'i jɔ ko juru o siɲɛ joli de bɛ ka kɛ ne na ko min na ɲini ka fa o ko kelen la ko ne t'o bila taa n'i ka woro ye
soit i yɛrɛ k'i soma dɔ bila ka taa n'i ka woro ye ni ɲamakala ye n'a ka di n'a man di ni baara don ni baara tɛ a yɛrɛ bɛ n'o ɲɛdɔn. Jeliba ne faamuna nka ne bɛ deli de deli yɛrɛ de don ka deli ka n deli sanfɛ ka n deli cogo di. n ye ko in faamu min kɛr'i la a ma bɛn nka ne bɛ e deli de e yɛrɛ ka ne layɛ i b'a dɔn ne sɛgɛnna pupe ko la n'a ma ɲɛ ko o sera ne kan ka taa woro bɔ o nɔfɛ nin wagati in na k'e b'a fɔ k'e bɔra jeliya la jeliba sabali sa aba walahi a bɛna fɔ e kulo kuma de bɛ don yan ka taa bɔ yan fɛ ne m'o de fɔ e ye sisan wa n ko aw ye anw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ni ɲamakalaya ni bolo kɔfɛ fɛn don n ko aw ka taa n'a ka woro ye i ɲɛ b'a la dɛ aba musala ka kuma kulɔlen don kɛnda la aba ne ti taa n ti taa n'i ka woro ye bi n ti taa n'i ka woro ye sini aba i ɲɛ b'a la ne bɛ ka e fɛ ye k'e k'a fɔ mɔgɔ tɔw ye ko ne jɛnna jeliya kɔ n ti ɲamakalaya la maa kana fɔ ma ko minɛrini n tɔgɔ ye koba kɛ n'i ma sabali n b'a daminɛ i la n bɛ tɔgɔmɛ ka yan dɛ. ayi a ma s'o la. a ma s'o la cogo di i ka kuma tɔ f'i yɛrɛ ye kan bɛɛ. nin fana jo bɛ aw jeliw la n'a fɔra min ye jeli ye min tɛ jeli ye bɛɛ ko f'a ka ɲamakalaya kɛ ni ma k'aw la mun bɛ k'aw la wa hali u t'a jateminɛ o ko la wari b'i fɛ o wari t'i fɛ o u bɛ kule i la a dɔw yɛrɛ t'i bɔyɔrɔ dɔn u tɛ hali buruji dɔn u bɛ taa dɔrɔn ka taa kuma dɔ ta dɔrɔn k'o fɔ e la a jo b'a la na ne ka taa fɔlɔ.